بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اجنيار ablanan ko jogodi ko wabsa ibakamo balatanu awoko duguti yala ko dafa lando wabsa kafsa mba fo bismillah amba ko siranti sayabali bamano kote ni nana bita ay ni ko nana be segina donc siranta bali c'est fo ta wali ni ko ni nana ay bita le kana ko sa ay dutu fo to la ayo d'accord bamano ko fataya beti fini blaede awo jogodi fatwa bete fini blaede ibe do ye bien porta ou yere yena kayni etenga ou no activité ni kon fe d'accord wala do ko ro ko circulation na anyabe na ben activité ni kon fe do mobile kono me activité d'accord do fana o jabi ko fini bla fana bete fataya ka fini bla o fana bete fataya o fana che wakati na fana kuma ke sanga wuli pon san fa mo be fini bla ka yala ko saraka wa jumani kana boza nga udilla busam se ta do kama se debo kara di ko ando wala kara blea aga fini bla ka yala pon san fe depuis gauche li bu dam dena afama na ga gede mutoroba do konima ko kamalen koro kalan kolon kafsana julan kolon yala o chen ewni comme loro kana ngolo no ko sana julan ngolo yi ya o mai emuna ay ndere anga da kana ngolo ma ayo amba ko jeni muy ko fini kolon fana kafsani lan kolon yala o chen fini kolon don o ka sani lan kolon yala o wa ko mu nefu o ba ko mu nefu wa fa ka mi fo ko kera chugo to ka san doy d'accord odo ika donc ika fini langolon fini koloni kafsani langolon to ka san doy na ra fa ko kulushi ni ngide ngo sana jinne ba shika to la o ko ni na ngira bija naje na bila obana ko bani ayo tubarikalla aba amido nyona bi bien taratai nam marskalo kile duru samba flalini muga ani nani tubarikalla gafo be ubea le sora e muvo e sora le kumana feminga sigafo min kanga ke malien ni ngonche ni oyi dialogue inter malien ko ale barau temesrao ni oyi processus ye ko koni gafe koni dira chamacha fanga koni nyama koni mako na ke sababu koni ninga ben alim kilia malien ni ngonche kaseka o briki follow koni nda esor alibiana betu no konfe mi fasoka tamashion olu bese ka labara kanye chogomina aleni ukaenga do chogomina akili jabo barado koni beka benake oluka wasa akobse ka nyefo mko ye chogomina alibiani esor no konfe amta tomaktu ka olu fe no ko tomaktu sisan koni ko basiki koni nana esor farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na coupe de la confédération ko stade malien ko hali ni ale kɔni cira ko hɔlɔlɔ tɛ a la o kaɲi l'indépendant ye mun fɔ indépendant ale kumana fɛn min kan cakɛda min bɛ ni o ye ko Suède Mali projet Suède Mali ko ale kɔni ka wulikajɔ kɔni senfɛ k'ale sera ka mɔgɔ 7,7 ale ni a kunkanfɛn baara ninnu kɔni ye olu de touché ko nga musomanu ale ni mabakɔrɔw ko olu kɔni ta bɛ taa mɔgɔ ba 30 ale ni 7 ni a kunkanfɛn kɔni na u sera ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin olu ma kalanko ta fanfɛla na indépendant ale kumana fɛn min kan min ye Ben le cerveau ko ale kɔni ko kɛ ka liberté kɔni sɔrɔ ko nga ko plainte wɛrɛ kɔni donna contre la ka bilala sumana de dépôt tuguni ka kɛ ni nenini ale ni ko ka menace kɔni ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ko manda kura wɛrɛ kɔni dara ka ni ka taa n'a ye kaso la ndato kuma ayiwa l'indicateur de nouveau ale kumana fɛn min kan ni ye coup d'appel de Bamako ye ko kunungo Ben le cerveau ko ale kɔni minana affaire wɛrɛ kɔni na min ye Arasbat Sidiki Kuyate ko bi olu fɛnɛ kɔni ka ko tiɲɛ fɛnɛ kɔni na dɔn olu ka kiiri jaabi nabɔ bi alors ko bɛɛ bɛ t'u ɲɔgɔn kɔ hali bi ani indicateur de renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ ni ye INFSS kɔnɔna ye
ko mutation dɔw kɔni bɛ ka kɛ o kɔnɔ minnu ni a kɔni tɛ ka kɛ sariya kɔni kɔnɔ o dɔw kun kɔnɔna na école karamɔgɔ ka lafasalitɔ min kɔni bɛ ni o ye CNAD ni SNESUP ye k'olu kɔni bɛna taa tile fila baarabila kɔni na baarabila kofɔlen kɔni ko a bɛ daminɛ bi indicateur de renouveau a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ premier ministre kɔrɔ ni o ye Modibo Sidibe ye ale kɔni yakinata kɔni di sous région kɔni organisation kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la yira k'a fɔ ko kala ɲɔgɔnna kɔni kulu min kɔni bɛ farafinna ko ale kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔ ko ta fanfɛla ko a ɲuman kɔni ko o ye CEDEAO ye indicateur de renouveau hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye an ka fintigilakaw ka wulikajɔ ta fanfɛla kɔni na wasa bamaci wale o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na forêt damadɔ kɔni bɛ yen ko a kɔni ɲininen bɛ civiliw kɔni fɛ u kana don yen nɔ ka kan ni a ye bamaci wale kɛba mɔgɔw olu daga yɔrɔ don an bɛ taa bilakaw olu fɛ yen nɔ bilako u ka dugu kɔni fan dɔw kɔni bɛ yen ko kirike pèlerin kɔni kɛn bɛ ka i kɔni kunsi yen ma indicateur de renouveau ale kumana fɛn min kan min ye Milmo Sahel ko ale kɔni kuma dɔw kɔni fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ dɔw y'a jira k'a fɔ ko nenini kɔni don ka kan ni a hakilina kɔni fɔli ye AES ale création kan ale ni fana y'a jira k'a fɔ ko a kɔni bɛna a ka dɔnkili da cogo kɔni falen indicateur de renouveau côté à côté ni indicateur de niveau ta la an bi le soir de Bamako minɛ soir de Bamako ale kumana fɛn min kan kulu bɛ ne a bɛ fɔ ma ko M5 RFP k'olu ka comité stratégique olu bɛ ɲɔgɔn ye balale kɔni na bi après midi ɲɔgɔn ye balale ayiwa tubarikala soir de Bamako a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ hali bi min ye wajurukɛla Suala Baya Ayidara ye k'ale k'u bɛ kiiri tigilamɔgɔw kɔni ɲɛma kunu ko a ka kiiri jaabiw kɔni bilala avril kalo tile 22 natɔ la soir de Bamako hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye Ben le Cerveau ko ale kɔni k'u kɛ nka liberté kɔni sɔrɔ bi le 5 ko mandat kura kɔni dara a kan procureur ko auprès du procureur anti cybercriminalité mandat kura dara ka bɛna segin kaso la hali bi ani soir de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye ka kan ni kuma ɲɔgɔnya kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ale ni lafasalitɔn kofɔliw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye école karamɔgɔw ka lafasalitɔn ni o ye CNAD ni SNESUP ye ko kuma ɲɔgɔnya kɔni ko bɛɛ ma kɛ a la o hukumu kɔnɔna na comité syndical ka kɔni bɛ a ɲini a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ u ka baarabila kɔni daminɛ bi fo ka taa se tile 2 la o conseil islamique kɔnɔna na a ɲɛma ni o ye Sherif Usman Madan Ayidara ye ale kɔni k'u bɛ taama kɔni na jamana kɔ kan k'a ye kalo 4 kɔni kɛ jamana kɔni kɔ kan ko nka kunungo ko a seginna ka na Mali la le reporter ale kumana fɛn min kan ko sapeur pompier ale ni brigand hali bi ani reporter bɛ to ɲɔgɔn fɛ Algérie ni Italie k'olu ka musakaw de kɔni bɛ ka terrorisme kɔni financer Mali la ayiwa républicain ale kumalen bɛ Ben le Cerveau ka plainte kura min kɔni donna ni ma kofɔlen kɔni contre la ni kulu bɛna fɔ ma ko mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts o ma ɲɛmaa dɔ kɔni don ko a kɔni ko ka liberté kɔni sɔrɔ kunungo ko nka ko plainte kura donna contre la plainte donna kulu min fɛ o de ye collectif pour la défense des militaires ni o ye sɔrɔsiw kɔkɔrɔmadon kulu dɔ ye ka kan ni a ye ko a kɔni ye ni ale ni menace wale dɔw kɔni ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma o de hukumu kɔnɔna na ko plainte kɔni donna Ben le Cerveau kɔni contre la ko mandat de dépôt kura kɔni dara a kan républicain hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ dialogue intermalien ni o ye sigikafɔ ye maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko o thème de référence o baaraw kɔni tɛmɛ sira ko o gafe kɔni dira camancɛ fanga kɔni ɲɛmɔgɔ ma ni o ye colonel Asimi Goyita ye kunungo républicain ale ka laseli don Mali Tribune an b'a kuncɛ n'o ye Mali Tribune ale kumana fɛn min kan ko Choguel Kokala Mayiga ale ni le 5 colonel ko a ko gɛlɛyalen b'u ni ɲɔgɔn cɛ sisan dɛ u bɛ ka muru sama ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ a bɛ kɛra fɛgɛmayɔrɔ la aya o cɛ Mali Tribune hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ min ye
kuranko ta fanfɛla ko kurantigɛ sunkalo fɛnɛ bɛ ka se ko ɲɔsilaw ale n'u ka kiliyanw ko fila bɛɛ kɔni bɛ kamana gan kɔnɔna ka kɛ ni wagati cogoya ye. u jɔrɔlen don. sunkalo bɛ ka se kurantigɛ ni ɲɔsi a kuma ka ca dɛ. a kuma ka ca a tun ka kɔlɔn ɲini ka susuli kɛ. ma fɛn fɔ. est-ce que o bɛ se susuli la. i y'a mɛn ja n ko musow ka taa kɔlɔn ɲini ani kɔlɔn kala. n'a bilala susuli ma caman b'a bila dɛ. k'a ka susu k'a mugu bɔ. k'a tɛntɛn. non caman b'a bila. Mali Tribune hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ Bamanciwale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ko Bamanciwale kɛba mɔgɔw dɔw kɔni k'u ka complices kɔni bɛ population yɛrɛ de cɛla ka se ka kunnafoni d'u ma. o kɔni o ye tiɲɛ ye. Mali Tribune ka laseli don. Cɛni ɲaare an bɛ don min na 5 mars a bɛna don mardi ma 5 mars dɔ kɛra le 5 mars 1972 dimanche a kɛra kabini jamana ka Yaoundé capitale finale de la 8e édition de la Coupe d'Afrique des Nations. 8e édition. Le Mali était en finale. C'est la première et la dernière finale jouée par le Mali jusqu'au moment où je te parle. Depuis Odophobie, encore une fois, demi-finale la main, amassé finale. A kɛra o tournoi kɛra Cameroun, a kɛra dugu fila la Yaoundé ani Douala. Jamana segri tun bɛ yen Mali, Togo, Kenya, Cameroun, Zaïre, République du Congo, Maroc, Soudan. Match tan ni 6 de kɛra bi 5 ani 3 de donna. Meilleur buteur o ye malien 5 o ye Cheikh Fanta Madi Keita. Cheikh Fanta Madi Keita. B'a tɔgɔ fɔ dɔnkili la. 5 mars 1972, 16h, stade de Yaoundé. Le Congo bat le Mali par l'intermédiaire des noms qu'on appelle Bono le sorcier. Ale de y'a mago sa. 8e édition. Maintenant, mɔgɔ mun taara o janjo la n b'u tɔgɔ de f'u ye bi. 11 joueurs ou 22 ou combien de. Fɛn taara. Équipe fɛn taara. Mamadou Keita di Kapi, gardien de but. Seydou Traoré di Guatigi, ala ka hinɛ la. Jɔn ko gardien ye. Mamadou Keita Kapi et Seydou Traoré Guatigi. Bassirou Diamoutene, Cheikh Sangaré, Kidan Diallo, Mokhtar Meiga, Cheikh Traoré di Colo National, Idrissa Meiga di Methiou, Idrissa Koulibaly di Negué, Bakary Traoré di Alliance Bakary, Sadian Cissé, Ousmane Traoré, Adama Traoré, Basidiki Touré di Bakoroba, Moussa Traoré di Gigla, Cheikh Fanta Madi Keita, Cheikh Fanta Madi Diallo, Salif Keita di Demengo, Idrissa Kanté di Gorgui, Issa Yatassaï, Moké Diané, Moussa Djikité Itea, entraîneur Carlo Eugen Hens de l'Allemagne, reporter Boubacar Kanté de la Guinée et Salif Diarra du Mali. Boubacar Kanté tombé Africa numéro 1 de là. Ale tun bɛ reportage kɛ comme ale ye Guinée an Mali de ye Guinée éliminé a ko comme Guinée tɛ taa Guinée ni Mali bɛɛ ye kelen ko ale bɛ tugu Mali kɔ ka taa donc ale taara o de la. Mais ni waati jamana joli de tun bɛ Coupe d'Afrique tan. Jamana 8 de taara fɛn na mais mun ye éliminatoire kɛ ne m'o ɲini mais jamana mun taara o ye jamana 8 i y'a faamu wa. Maintenant an ka équipe nationale. Olu tun bɛ professionnel 2 de tun b'u la. Salif Keita ani Bakoroba Touré. Donc olu de bɛ jouer kɔ kan. Olu tun bɛ France. Donc olu de nana ka fara équipe kan. Maintenant i b'a dɔn u y'u ka internat kɛ min ye. Stade de Omnisport Modibo Keita. A vestiaire kɔnɔ. U ye internat kɛra o yɔrɔ de la. Vestiaire kɔnɔ. U seginna ka na u b'a dɔn mun de dir'u ma. C'était 1 ani 2,000. Joli? C'était kuru 1 ani 2,000. Finale. A faamuyara. A faamuyara. E cogo di? I n'a faamuyara. Mun na? An ka sisan ta ninnu n ko hali olu tɛ taa internat kɛ kaba la n k'olu bɛ internat kɛ hôtel de la. 5 étoiles. Donc i y'a ye faso ko don. Olu ta ye faso ko de olu ta tɛ wari ko ye o tɔgɔ olu tun tɛ taa faso kɛlɛ de kan ka taa faso kunna bɔ. Maintenant problème bɛ mun na Kijan Diallo kelen ani Koloko waati min na Salif bɛ France ko Salif bɛ na ko est-ce que Salif bɛna sɔn ka jigi Salif bɛ France olu fɛ ka bɔ France i ka nana est-ce que a bɛ sɔn ka jigi vestiaire la ko Salif nana o taara Salif ko tɔw bɛ taa yɔrɔ min na ale bɛ sa o yɔrɔ la kɛ mun na ale tɛ maliyɛn ye ko Salif jiginna k'a sɔrɔ a bɛ professionnel la ale tun ɲɔgɔn joueur tun tɛ premier ballon d'or africain ka to France yɛrɛ bɔ mais a ko non faso ko don a bɛ nɔfɛ. Maintenant,
À Flanaïdme, les Aigles du Mali est venu en 72. C'est lors de cette coupe contre l'équipe nationale. Car en 1960, là, faut le dernier match qu'ils ont joué, on l'appelle l'équipe nationale du Mali. C'est à partir de la grande aventure de Yaoundé 112 qu'on appelle les Aigles du Mali. Parce que vous entraînez moi Allemagne, allez tara au Dougla dans le sous-vêtement, sous-vêtement Aigle va kofela là. Donc il y a un match où gênant entraînement que Guinée que j'ai. Les gens ont dit les Aigles du Mali. Depuis Odophobie, les Aigles de 112 à aujourd'hui on dit les Aigles du Mali. Et depuis 112, en me finale ça. En métaphore demi-finale, mais finale qu'on a moins temps. Donc, ni ne pouvons pas faire. Ala Kanoya. Hein? Non, Ala Kanoya. Kanoya? Ah, voilà, Kanoya. Amin, Rabbi. Kambe. Nescafé 50 grammes furuko kurabora. Sisan, nanga 50 grammes furuko nafamayi. Obisi kauka café mandi jabo.